ne balimaw bi an sigi kun ye i y'a faamuya b'a la ɲɔrɔnbu ye a sarafa a bɔra ka kuma an bɛ ale kumakan k'a la n'an bɔra yen nɔ min ye burkina faso i y'a faamuya b'a la mercenaires bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire bi na ka don burkina faso kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ o kumakan k'a la cɛ bɛ ka wele bila burkina ɲɛmɔgɔ ma burkina finitigiw cɛ bɛ ka wele bulu ma k'u ka wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ dugu dɔ bɛ burkina ni Côte d'Ivoire cɛ mercenaires bɛ ka don tu de kɔnɔ quoi ka ba tigɛ ka don tu kɔnɔ walasa i y'a faamuya b'a la u bɛ se ka Niger sɔrɔ cogo min na an bɛ cɛ kumakan k'a la n'an bɔra yen nɔ faransi ambasade min tun bɛ Niger kɔnɔ nka cɛ kabako ko dɔ kɛra yen nɔ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala mali ye fɛn fɛn fɔ faransi ma a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ de mali ye fɛn fɛn fɔ faransi ma a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ de n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye CEDEAO jugusago tɔnden min bɛ diɲɛ afiriki kɔnɔ CEDEAO le plus nul i y'a faamuya b'a la olu fana bɔra ka communiqué dɔ kɛ an balima minnu fatura burkina faso k'olu ka duwawu b'u ye u ka dɛmɛ b'u ye mais an bɛ an da don o la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ okile ye tɔn dɔ de ye n'a bɛ mali kɔnɔ okile tɔn dɔ don n'a bɛ mali kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ fanga kɔnɔ ale sigi kun ye k'olu sɛgɛsɛgɛ okile k'olu sɛgɛsɛgɛ i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ i sara ye 30,000 de ye ani fɛn taara y'i bolo min valeur ka bon n'i ka sara ye i y'a faamuya b'a la i bɛ t'i bɔ kɛ palan na okile bɛ baara la bi a ka bon hakili ma an bɛ kuma o ko fana kan n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ musa ag atayɛrɛ n'o tun ye balontannaw ka minisiri ye ale fana welela i y'a faamuya b'a la pôle économique fɛ ka taa ɲininka a dalakan na parce que k'a to minisiriya la wari dɔw tunun na n'an bɛ taa an bɛ se ninnu bɛ baara la bi a ka bon hakili ma an bɛ nin fanga in kɔ bi an b'u kɔ sini an b'u fɛ u ka san 2 in kɔnɔ u ye baara kɛ dɔw ka san 100 tɛmɛlen u ma se ka baara kɛ an bɛ ninnu kɔ n'o ye tiɲɛ bila an b'u bila en tant que u bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni de la dɔɔni dɔɔni tɛ to ko foyi de la zon bɛ ka minɛ bi a ka bon hakili ma i y'a faamuya bala an ka sɔrɔsiw bɛ baara la a ka bon hakili ma jamana in bɛ ka segin a danbe kɔnɔ an bɛ ninnu kɔ an b'u fɛ i y'a faamuya bala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ CEDEAO mɔgɔw olu bɛ saraka deli la ni waati man ta an tɛgɛ ma komi nafa to olu la olu barika banna olu kɛra su ye ni sara i tɛ se ka kunu tuguni ni sara o y'i salen de i y'a faamuya e tɛ se ka foyi de kɛ olu kɛra su ye an y'u ka cɛ min minɛ ko mun yɛrɛ Kassim Kino Jalo i y'a faamuya b'a la u ka cɛ min tununa ko Kassim Kino Jalo o ka degun de bɛ ka kɛ commerce ye bi o ka degun de bɛ ka kɛ commerce ye numéro bɛ ka bila ko Orange Money wari ka ci numéro ma aw kana ka wari ci dɛ n'a y'a ci u b'a dun parce que fɛn fɛn bɛ ka numéro ninnu bila a bɛ fantanden aw kana ka wari ci dɛ wa ni waati man ta an tɛgɛ ma an b'olu cancan ne balimaw an sigi kun fɔlɔ o ye min ye Côte d'Ivoire mercenaires bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la ka don Burkina kɔnɔ mɔgɔw de ɲa u dontɔla ye mɔgɔw de ɲa y'a ye n'o bɛ ka kɔ tigɛ i y'a faamuya b'a la k'u bɛ taa Niger comment ça s'appelle Burkina kɔnɔ an b'a fɔ Burkina faamaw ye Ibrahim Traoré i k'i ka cɛdenw bila frontière bɛɛ la ka frontière bɛɛ datugu ka kungo kɔnɔna bɛɛ minɛ n'aw ye cɛ o cɛ ye dontɔla ye aw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ordre tɛ yen yamaruya tɛ yen i y'a faamuya b'a la a y'a kun ci k'a dafara parce que kafiri don ala jugu don wa cɛ ye wele bila depuis kunu et puis c'est que a bɛ vidéo in partage quoi parce que c'est irisant bɛɛ kan ka bɔ nin kalama walasa mercenaires ninnu bɛ se ka kunbɛn cogo min na parce que cɛ y'a fɔ cogo min na o camanba de bɛ ka don Burkina kɔnɔ o tɛ ka don sira normal fɛ dɛ o bɛ ka don tu kɔnɔnaw de la tu kɔnɔnaw i b'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka fan bɛɛ minɛ fan bɛɛ frontière fan bɛɛ tɛ se ka contrôle quoi frontière fan bɛɛ tɛ se ka contrôle o bɛ ka taa duguma sira de fɛ ka don tu kɔnɔ walasa o bɛ se ka don Burkina kɔnɔ cogo min na mɔgɔw de ɲa y'a ye Alassane dun y'a fɔ ko k'ale bɛ Macron sago de kɛ Alassane y'a fɔ k'a bɛ Macron sago kɛ n'a dun y'a fɔ a b'a kɛ parce que jɔn don n'a y'a fɔ a b'a kɛ jɔn don an b'a ɲini Burkina président fɛ i y'a faamuya b'a la a ka wuli k'i jɔ mercenaires bɛ ka don Côte d'Ivoire Burkina kɔnɔ bi a ka bon hakili ma mercenaires bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ ka don Burkina Faso kɔnɔ an b'a ɲini Burkinabɛw fɛ a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka taa di Ibrahim Traoré ma u ka jugu ninnu kunbɛn parce que kɛlɛ in bilahi ɲɛ kali ala la
faransi ko k'u bɛ kɛlɛ in kɛ de Niger minɛnen min filɛ nin k'olu bɛ kɛlɛ de kɛ n'olu bɛ sa u bɛ sa parce que ni Mali jɔra ni jamana saba in jɔra faransi bɛ bin i y'a faamuya b'a la ni jamana saba in jɔra Mali Burkina Niger ni ninnu jɔra faransi bɛ sa faransi bɛ bin o bɛ ko sugu bɛɛ de kɛ walasa ni jamana saba in kana jɔ u ka jɔn yɛrɛ tun bɛ faransi kɔnɔ yan n'o ye Alassane Dramane Ouattara Dra wulila a y'a fɔ dɛ ko Macron sago k'ale b'a kɛ k'a b'a ka mɔgɔ bila ka taa u ka mɔgɔw bɛ ka don dɔɔni-dɔɔni i y'a faamuya b'a la duguma siraw fɛ tu kɔnɔnaw la k'u kun da Burkina kan an ka cɛ ka vidéo lamɛn fɔlɔ voilà min yɛrɛ ɲɛ dar'a kan. Ouais, bonjour mes abonnés. Alerte. Partagez ces vidéos-là maximum pour que ça arrive. C'est nos autorités. Il y a beaucoup de mercenaires qui sont en train de traverser. Au Béba Tigera entre Ouangolo et puis Kadamana Ouangolo, Katabla Bakomi, au Béba Tigera, il y a beaucoup de mercenaires. Il y a beaucoup de mercenaires qui rentrent au Burkina Faso. Ouais. Pardon mes amis, pardon mes abonnés. Partagez ces vidéos-là. Nous sommes en Côte d'Ivoire ici, on est en train de surveiller. On voit des gens, beaucoup de gens avec beaucoup d'armes lourdes qui sont en train de traverser. Avec des pirogues. Ouais, on veut battre, Kadamna Laraba, Katabla Fo, Bakomi, Doudobeko Bakomi, Kadamna Bakomi, Katabla Kadarbougou, on veut battre au Orona. En provenant de Côte d'Ivoire à rentrer au Burkina Faso. Alerte. Partagez ces vidéos-là maximum. Partagez. Jusqu'à ça arrive, c'est nous, les autorités. Aïe, ça va vidéo de partager. Aïe, partager, yere. Djangwa kase anga autorité ou ma. Alerte. Kadam larba, katablaou. Bakomi, kadarbougou. Anye, mercenaires ou armés, ils sont armés. Ils sont beaucoup plus de 1000 personnes. Alerte. Partagez ces vidéos-là maximum. Partagez ça. Aïe, anga autorité prévenue ko ka sabari yerele au kana frontière ni flé. Voilà, aïe, partagez à casser anga autorité ou ma. Alerte. Partagez ça maximum. Que les mercenaires sont en train de rentrer là-bas. Partagez. Fin une vidéo sur la carte partagée. Djangwa kase anga autorité ou ma. Les mercenaires sont en train de rentrer. Ils sont en train de rentrer aux frontières Burkina et puis le Côte d'Ivoire. Voilà, an bɛ ala jɔ nin ye an ka cɛkɔrɔba dɔ ye nin kɔni tɛna nkalon tigɛ a yɛrɛ de ɲakisɛ y'a ye mercenaires bɛ ka bɔ Côte d'Ivoire k'u kun da Burkina kan an b'a ɲini an kanubagaw fɛ Burkina bɛ minnu bɛ an lamɛn a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka taa di Ibrahim Traoré ma u ka frontière bɛɛ datugu hali kɔnɔ a kana don Burkina kɔnɔ ni ordre ma d'i ma ni yamaruya ma d'i ma ka marifa ta ka taa mɔgɔw ka jamana kɔnɔ ordre ma d'i ma foyi ma d'i ma. O ye kafiri denya de o tile banna o tɛ kɛ Ibrahim Traoré tile la n'a ye cɛw cɛ sɔrɔ a y'a kun ci k'a da fara parce que kafiri den don jɔndenw don u ka ɲɛmɔgɔba y'a fɔ faransi ya o don k'ale bɛ Macron sago de kɛ diyagoya ko nin kɛlɛ in bɛ kɛ a commencera k'a ka mercenaires bila ka don wali jamanaw kɔnɔ dɛ a commencera k'a ka mɔgɔw bila ka don mɔgɔw ɲɛ de dara u kan a bɛ nin yɔrɔnin tigɛ ka ci Burkina autorité bɛɛ ma u ka frontières datugu u ka fan bɛɛ minɛ mɔgɔ kana don mɔgɔ kana bɔ Burkina o de y'a solution ye banajugu fura ye fura jugu ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye Asrafu Serifu de Nioro a kumana kunu ko mɔgɔ dɔw bɛ panpan na bi ale yɛrɛ ni mɔgɔ minnu bɛnn'a kan i y'a faamuya b'a la ni jamana kɔnɔden dɔw bɛnn'a kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko bɛ nin fanga in dɛmɛ Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔn k'u ka san 5 kɛ fanga la mais k'ale ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔw la bi i y'a faamuya b'a la ko élection ka kɛ k'ale da tɛ élection ko kuma la ale bɛ fɛ nin fanga in ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi u ka to fanga la u ka san 5 kɛ fanga la fo ni jamana ba sigira waati min na u kana fanga bila Asrafu Ɲɔrɔnbu ye cɛ n ko ala ka mɔgɔbaw bɛ ko la bi la a tɛ tiɲɛ hɔrɔndenw bɛ ko la a tɛ tiɲɛ den barikamaw n'u donna ko la a tɛ tiɲɛ depuis ala ka bu ye da a tɛ janfa ɲɛdɔn a y'a fɔ k'a bɛ nin fanga in fɛ ani bi caman ninnu labila a y'a fɔ k'a ka dɛmɛ bɛ nin fanga in ani bi caman sira fila tagama wa bu ye bɔra ka kuma tuguni ko nin fanga in ko tɛ taa bi o tɛ taa sini élection tɛ kɛ bi a tɛ kɛ sini o bɛ to jamana kun de la fo ni basigi nana don min na Buye bɔra ka communiqué kɛ an bɛ journal Gawusu kumakan k'a la pour que bɛɛ lajɛlen k'a mɛn Buye bɔra tuguni dɛ wa Buye mana da don ko la an ka cɛ barika b'o ko la. Ok, salam alaikum. Ni an ka lamɛn.
groupe journal Gawsu Amura ka dol batunu du sorban ko ala blaka bolla chef nyoro no buya dara o ka kon ma nyini malo ngon fe o ka soro sutu fanga na folo fo jamana ka basigi jamana re basigi kana nyeta o ka se ka sabati koso kosbe o buye ngara ka la nyini o ka buri nyini peuple malo fe di sorban ko alo blaka bi bolanga ful bajili voilà nin tun ye journal Gawsu kumakan ye nin ye anw yɛrɛ ka journaliste sanuma de ye ni nin y'a déposé yɔrɔ a tɛ wuli a ɲɔgɔn tiɲɛ fɔla tɛ journaliste la journal Gawsu ale de bɔra k'a fɔ ko buye kumana tuguni k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ an ka ninnu dɛmɛ u ka to fanga la élection kana kɛ foyi foyi kana kɛ fo ni basigi nana don min na ni Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɛra an ta ye waati min na an bɛ sɔrɔ ka miiri ko wɛrɛ la buye ala ka barika don la bilahi a ɲɔgɔn tiɲɛ tigi tɛ karamɔgɔ la a ɲɔgɔn fasoden ɲuman tɛ karamɔgɔ la bilahi n'a ye kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ sa o de kan mais da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ o mɔgɔ tɛ buye ye ala ka barika don tiɲɛ la mɔgɔ minnu tun b'a la kunu ko Asimi ninnu ka san 5 kɛ fanga la a dɔw nana u sigi bi ko élection ka kɛ foyi tɛ wari de d'olu ma i y'a faamuya b'a la ani o tun bɛ min fɛ don o don i y'a faamuya b'a la Asimi ka wari d'u ma u ka taa boulevard la 60 millions ka d'u ma u ka taa jama fu labɔ ka taa boulevard la petiti patata o tigɛra min kɛ ko élection ka kɛ pa paga tɛ kɛ bi CEDEAO kana dan ka sanction d'an kan dɛ u ka volcan yɛrɛ da an kan pa paga tɛ kɛ bi fo ni Mali bɛɛ minɛna an bɛ k'an ka kan bɛɛ récupérer bi an bɛ k'an ka dugukolo bɛɛ récupérer bi n'an tilala o baara la waati min na an bɛ sɔrɔ ka ɲɛsin ko wɛrɛ ma n'o ma kɛ pa paga élection i y'a faamuya b'a la an b'a bɔ a dɔgɔ kɔrɔ i y'a faamuya b'a la ka dɔ fara dati kan pa paga tɛ kɛ yan pa paga tɛ kɛ yan e wa an bɛ nin sɛgɛn k'u kan nin gɛlɛya k'u kan nin tɔɔrɔ k'u ni k'i bɛ so in jɔ i bɛ sɛgɛn de mais ni k'i b'a ci a ci yɔrɔnin kelen don ka fɛn dilan o de ka gɛlɛn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ taa dɔɔni dɔɔni de wa an bɛ to ninnu kɔ i y'a faamuya b'a la an bɛ buye fo ka buye wali ɲuman dɔn i ye min fɔ tiɲɛ don i ye min fɔ an fana b'i kɔ nin fanga in a bɛ to yen walasa Mali bɛɛ ka basigi ni Mali bɛɛ basigira an bɛ taa élection na en tant que basigi mana an tɛ taa élection foyi de la ni min pressera boulevard bɛ yen n'i bɔra an bɛ kun ci k'i da faga Malien fanba bɛɛ bɛ nin fanga in kɔ k'a da mun kan baara de bɛ ka kɛ Malien fanba bɛɛ bɛ nin fanga in kɔ k'a da mun kan marifa bɛ ka sɔrɔ Mali bɛ ka bonya bi n'o tun tɛ ko la n'o tun tɛ ka baara kɛ Malien bɛɛ tɛ k'u fɛ ni ninnu tun tɛ ka Mali jɔ mɔgɔ si tɛ tugu u kɔ mais baara de bɛ ka kɛ bi an ka foli bɛ buye ye ka buye fo ka wali ɲuman dɔn hali bi ala k'i miyan kɔrɔ ala ka si ni kɛnɛya d'i ma i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ buye ko k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ fɛ an ka nin fanga in dɛmɛ o bɛ se ka to yen cogo min na fo basigi ka na ni basigi nana an bɛ sɔrɔ ka taa élection na ko sinon bi bi in na ko élection tɛ se ka kɛ ale da tɛ don o la yɛrɛ ale bɛ min fɛ dɔrɔn an ka t'u kɔ ni jamana basigira waati min na an bɛ taa élection na a sirafu sirafa karamɔgɔw ka karamɔgɔ mɔgɔ sanumaw ka mɔgɔ sanuma mɔgɔ baw ka mɔgɔ ba danbetigiw ka danbetigi a sirafu sirafa serifu de ɲɔgɔn o n'a sam n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa comment s'appelle Faransi ambassadeur min tun bɛ Niger kɔnɔ i bɛɛ lajɛlen b'a kalama nin waati in na a fɔra ko Faransi ambassadeur ka bɔ Niger kɔnɔ a banna ka bɔ o tun ye 72 heures de d'a ma o tɛmɛna a banna ka bɔ Niger kɔnɔ i y'a faamuya b'a la comment s'appelle droit international mɔgɔw yɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la communiqué bɔ k'a yira Faransi la k'u ka sariya soso dabila i ka ambassadeur mana taa jamana fɛn fɛn kɔnɔ ni mɔgɔw ko a ka bɔ u ka jamana kɔnɔ il est obligé ka bɔ mɔgɔw ka jamana kɔnɔ mais Faransi ambassadeur ma sɔn Niger population de wulila ka taa Faransi ambassade minɛ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ o kɔnɔna na o ye Faransi ambassade o y'a daw kari ka don kɔnɔnaw na u taara Burkina sɔrɔsi fini caman de sɔrɔ yen nɔ Burkina sɔrɔsi fini caman u ka teni baden u taara o de sɔrɔ Faransi ambassade kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ ka faga i y'a faamuya wala Burkina kɔnɔ Faransɛw de tun bɛ k'u faga mɔgɔ minnu tun bɛ ka faga Burkina kɔnɔ Faransɛw de tun bɛ k'u faga parce que Burkina teni dilankun tɛ dɔwɛrɛ ye ka teni don k'u yɛrɛ kɛ komi Burkina sɔrɔsiw ka taa bali population na k'olu faga ka taa bali Burkina sɔrɔsiw la k'olu faga hali o don mɔgɔ caman de sara Burkina kɔnɔ nin b'a yira k'a fɔ olu de nɔ don o don mɔgɔ 50 ni kɔ de sara Burkina sɔrɔsiw n'u ka civil minnu ye marifa ta k'o bɛ Burkina dɛmɛ ko VDB y'u kɔ a la mɔgɔ caman min sara o b'a yira bi ko Faransi de nɔ don n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala
Niger population o ye Faransi ambassade ka dakari ka do Faransi ambassade kono u taara so kunturu de sɔrɔ yen so kunturu i y'a faamuya b'a la a falen don Burkina sɔrɔsiw ka fini la Burkina sɔrɔsiw ka tenue o bɛ taa mun fɔ Faransi consulat kɔnɔ o bɛ taa mun fɔ Faransi ambassade kɔnɔ ni janfa tɛ ja o bɛ Burkina ka tenue de dilan ka tila k'o don terrorisiw la olu ka taa mɔgɔw faga o mɔgɔ kelen ninnu bɛ na tuguni ko Burkina sɔrɔsiw bɛ ka population faga on dirait que o ye min kɛ Mali la min kɛra gauche ka Mali tenue don ka taa mɔgɔw faga ka t'u su jɔ cɛncɛn sanfɛ ka tila ka n'u don u jɔ mɔgɔw ɲɛna ko Mali armée bɛ ka population faga n ko bilahi ninnu laban ni dugukolo ma dayɛlɛ ni fiɲɛ ma taa n'u ye ni Ala ma sanpɛrɛn jugu kan o b'a jira k'a fɔ ko ninnu ma mɔgɔ tɔɲɔ ninnu laban fɛn bɛ yɛlɛw la nin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ e k'u ka stratégie lajɛ o ye nin de kɛ Libi ka Kadafi mago sa o ye nin de kɛ Libi i y'a faamuya b'a la ka Kadafi ka sɔrɔsiw ka tenue ka dilan k'u ka sɔrɔsi fini dilan i y'a faamuya b'a la ça veut dire u yɛrɛ ka mercenaires de ka Kadafi ka sɔrɔsiw ka fini don ka taa fitinɛ kolokolo Libi ka n'u jɔ diɲɛmaw ma ko Kadafi bɛ ka mugu ci a ka population na c'est la même chose au Burkina Faso c'est la même chose au Mali c'est la même chose au Niger o ye nin kɛ comment ça s'appelle Libi ka Libyens ka sɔrɔsi fini ka dilan sufɛ o fini bɛ don ka taa Libi population faga o bɛ tila ka ni jɔ tuguni ko Kadafi ka sɔrɔsiw bɛ ka population faga ko Kadafi y'a ka sɔrɔsiw bila ko ka population faga Niger ambassade kɔnɔ Faransi ka ambassade min bɛ Niger kɔnɔ population taara dakari ka don u taara Burkina tenue caman de sɔrɔ yen Burkina sɔrɔsi fini caman de sɔrɔ yen mun de bɛ taa Burkina sɔrɔsi fini se olu ma ye ni mɔgɔ fagalaw tɛ mais n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala Mali ye plainte don i m'a ye da ma maga a la parce que tiɲɛ bɛ an bolo dalilu bɛ an bolo i m'a ye plainte don preuve sɔrɔla o bɛ k'an ka mɔgɔw faga preuve sɔrɔla i y'a faamuya b'a la gosi mɔgɔ minnu sara olu de y'a faga i m'a ye da ma don a kuma la da tɛ don a la parce que olu yɛrɛ de ye maafalaw ye olu yɛrɛ de ye maafalaw ye Niger ta min filɛ nin ye ka taa ambassade Dakar ka taa Burkina fini caman de sɔrɔ yen masa ninnu ye tɔɲɔli kɛ diɲɛ kɔnɔ quoi bilahi n'a hakɛ wulu nɔfɛ n ye n kali Ala la bilahi n t'a dɔn Ala bɛ Satan de bɔ sanfɛ ka na bila u kan quoi k'u bɛɛ faga o ye mɔgɔw tɔɲɔ kojugu u ka hɛrɛ nɔfɛ bon e ni Ala na kira cɛ ni sɛgɛsɛgɛli ni Ala ka ko tun tɛ ni tiɲɛ tun bɛ dɔn cogo jumɛn o don mɔgɔ hakɛ min sara Burkina a ka bɔ hakili ma bon o ye Burkina tenue de don Burkina tenue ko o don i y'a faamuya wala ka taa mais n'i ye tenue don farafin ka yani mɔgɔw ka fɛngɛ i b'u mago sa e ɲɛ b'a la ninnu y'i ɲɔgɔn dɔ de i ka tenue b'u la i ka fini ɲɔgɔn b'u la i tɛ kɔn k'u gosi olu de bɛ kɔn ka e gosi bon o k'u ka baara lajɛ o bɛ nin de kɛ an ka mɔgɔw la waati bɛɛ waati dɔ sera ten sa an ka mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ i y'a faamuya b'a la c'est vrai que Ala n'aw ma sɔrɔsiw bila ka taa yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya wala n'a ye sɔrɔsi fɛn fɛn ye a y'a minɛ i y'a faamuya wala n'a ye sɔrɔsi fɛn fɛn ye a y'a minɛ walima aw k'aw ka kan fɔ a ye kan min bɛ fɔ Burkina a y'a f'u ye n'u t'a kan mɛn dɔrɔn mercenaires don o bɛ nin de la sisan u bɔra nin de la sisan Mali an ka sɔrɔsiw ka finiw bɛ dilan k'a don mercenaires la Burkina tenue bɛ dilan k'a don mercenaires la Niger tenue bɛ ka dilan k'a don mercenaires la k'a don terroristes la u ka an balimaw faga o de ye Faransi ka stratégie ye bi o de ye Faransi ka stratégie ye bi ka anw ka sɔrɔsi finiw dilan k'a don terroristes la n'o kɛra o na fɛrɛ an ka mɔgɔw ma o de b'u bolo sisan o stratégie de bɛ yen k'a ɲini Mali population fɛ k'a ɲini Mali sɔrɔsiw fɛ k'a ɲini Burkina population fɛ k'a ɲini Burkina sɔrɔsiw fɛ an bɛɛ jɔlen ka to n'an tɛ mɔgɔ min dɔn walima ni mɔgɔ min t'an ka kan mɛn dɔrɔn ni fini b'a la a y'a faga kafiri don wa c'est vrai que ni jamana ma ordre di sɔrɔsi fɛn fɛn ma k'u ka taa yan fɛ n'a taara mɔgɔ fɛn fɛn sɔrɔ sɔrɔsi fini b'u la a y'aw ka kan c'est vrai que a y'u ɲininka aw ka kan na fɔlɔ n'u ma kuma aw ka kan na a y'u bɛɛ faga o bɛ ka nin de k'an na sisan bon ni Niger ka ambassadeur tun ma dayɛlɛ diyagoya ka don a kɔnɔ nin tiɲɛ tun bɛ dɔn
mais ala be ko mina o te tiɲɛ bon ye san joli de kɛ nin na han o bɛ an yɛrɛ ka fini don ka taa an balimaw faga o bɛ tila ka na jɔ an ma tuguni ko o minɛna an ɲɛ t'a la nin ye mali sɔrɔdasi fini ye i ɲɛ t'a la fo b'u to sanfɛ u ka satellite bɛ sanfɛ u b'a ja fɛngɛ ka na nin ye mali ka fɛn ye nin ye mali ka ni o de kɛra gosi o mais ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ parce que olu bɛ bɔ gosi don min na o y'a sɔrɔ anw ma se yen olu bɛ bɔ gosi don min na o y'a sɔrɔ an ma yen minɛ u taara mɔgɔw faga ka taa u su don ko bɛ tila ka na o nkalon ta k'a da anw na k'an de ye mɔgɔw faga gosi f'u bɛ jaw yira nin ye mali tɛni de ye nin ye mali sɔrɔdasiw de ye a bɛɛ ye u yɛrɛ de ye u b'an ka tɛniw de dilan dɔrɔn ka taa an balimaw faga ka tila ka nkalon ta ka nɔrɔ an na ala bɛ ji to nɔnɔ la ala bɛ ji to nɔnɔ la wa ala y'u malo bi a ka bɔ hakili ma ala y'u ta tiɲɛ bi a ka bɔ hakili ma ala y'u sugu yira diɲɛma bɛɛ la bilahi burukina kana sigi u ka plainte don u kama mun de ye u ka tɛni se u ka ambassade kɔnɔ ye burukina tɛni mun de y'a se ye plainte ka don burukina ka plainte don mun de bɛ burukina tɛni se ye mɔgɔ minnu fagara o don burukina mɔgɔ 50 kɔ nin tɛni sugu de tun b'u la wa nin fini sugu de don ka burukina tɛni don ka sɔrɔ ka gɛrɛ u ka sɔrɔdasiw la k'u faga mais n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ afiriki jɔ waati de sera afiriki lafiya waati de sera an ka hɛrɛ a tɔnɔ dun waati de sera mɔgɔ si tɛ se ka bali wa a b'an ka jamana bila hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tila a b'a bila de diyagoya kafiri mafiri o de la comment ça s'appelle CEDEAO bɔra k'u ka dɛmɛ bɛ burukina ye ko mɔgɔ minnu sara burukina k'u ka duwawu bɛ burukina ye i ɲɛ t'a ko la bilahi ni ninnu nɔ tun tɛ CEDEAO tun tɛ bɔ ka duwawu kɛ mɔgɔ joli sara e ye CEDEAO ka communiqué ya mɔgɔ joli sara mali kɔnɔ e delila ka CEDEAO ka communiqué mɔgɔ joli sara burukina e delila ka CEDEAO ka communiqué a depuis mɔgɔw sara burukina o don u bolila ka bɔ parce que u b'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ de nɔ don baara min kɛra olu de ye mɔgɔw faga u bolitɔ bɔra ka communiqué dɔ bila an ka duwawu bɛ burukinabew ye mɔgɔ min sara burukina a y'a olu tɔɔrɔ i y'a faamuya b'a la mais n'a y'aw tɔɔrɔ pour que aw tɛ wari bila ka na burukina ka lakana bila ka na ka minɛnw san ka di burukinabew ma o tɛ nin si kɛ o ko an ka duwawu bɛ burukina tɛ olu yɛrɛ de ye subagadenw ye olu yɛrɛ de ye fagali kɛ olu yɛrɛ de ye jamanaw ci u b'a dɔn mɔgɔ mun ye burukinabew faga c'est pour ça k'u nana u ɲangata an dala k'u ka duwawu bɛ an ɲɛ an y'a to ko ninnu kɛ cogo la n'u nɔ tun tɛ u tɛ duwawu kɛ abada n'u sen tun t'a la u t'a foli kɛ mɔgɔ joli sara afiriki e delila ka CEDEAO ka communiqué ya mais su min bɔra o don burukina CEDEAO b'a dɔn mɔgɔ min ye burukinabew faga CEDEAO b'a dɔn mɔgɔ min ye fagali kɛ c'est pour ça k'u nana u ɲangata k'u bɛ duwawu kɛ kafiriden ala jugu bɔnɛma woloden aw bɛɛ ta bɛ tiɲɛ parce que nkalon kɔ ye malo de nkalon kɔ ye ta tiɲɛ de k'a daminɛ CEDEAO la ka taa faransi ala b'aw bɛɛ lebu ka tɛmɛ nin kan an b'a ɲini burukina président fɛ a ka plainte don mun de y'u ka tɛni se faransi consulat kɔnɔ faransi ambassade kɔnɔ mun de ye burukina sɔrɔdasiw ka tɛni se faransi ambassade kɔnɔ la question est là mun de y'a se mun de la u bɛ ka burukina sɔrɔdasiw ka tɛni fabriquer mun de la u bɛ ka burukinabew ka tɛni dilan mun de la u bɛ ka dilan cabi u b'an faga nin cogo o ye nin ɲɔgɔn de kɛ kadafi la ka kadafi mago sa o ye nin ɲɔgɔn de kɛ mali la mali ye plainte don ani bi cɛw ma mali ka plainte jaabi faransi ambassadeur min bɛ Niger kɔnɔ burukina tɛ dɛ faransi ambassadeur min bɛ Niger kɔnɔ burukina tɛni taara ye o de kɔnɔ burukina sɔrɔdasi finiw taara ye o de kɔnɔ a baden hali a tɛ ku TGV kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu sara o don burukina olu de y'u faga cɛ nɔ tɛ muso nɔ tɛ olu de y'u faga mais n'an bɛ taa an bɛ se bilahi ala tɛ ji aw bɛ malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan aw bɛ lebu ka tɛmɛ nin bɛɛ kan parce que an ma se mɔgɔ ma aw de sera an ma mɔgɔ si tɔɲɔ yan an sigilen b'an ka jamana kɔnɔ i y'a faamuya b'a la an ma se mɔgɔ ma aw de bɛ ka taa an balimaw faga mɔgɔ minnu b'a min u m'a bɔn se t'u ye foyi t'u ye wari t'u bolo foyi ka t'u bɔn u nin na fu ko parce que aw ka hɛrɛ b'an ka jamana kɔnɔ n'aw ka hɛrɛ bɛ yen a ye n'an ka sigi an ka kuma partenariat gagnant n'aw mago b'an ka lithium na kɛmɛ kɛmɛ sigi la an yɛrɛ bɛ 70 ta aw bɛ 30 ta n'aw mago b'an ka sanu la a ye n'an ka sigi an ka kuma kɛmɛ kɛmɛ sigi la an bɛ 90 ta aw bɛ 10 ta c'est comme ça mais n'aw ko k'a b'a bɛɛ ta k'anw kɛ nusɔgɔtɔ ye k'anw kɛ lagasaw ye
ate marché tuguni Ibrahim Traoré de be Assimi de be ewa Francis ambassade la nin ko jugu ba de kɛra yen nɔ Francis malola bi u malola sini diɲɛ bɛɛ y'a dɔn bi k'olu de mafalaw ye Burkina teni de taara y'u ka ambassade kɔnɔ Burkina teni Mali ye nin fɔ yan Kadhafi ye nin fɔ yan u jogo ye nin de u sɔn bɛɛ filɛ nin ye olu de bɛ an ka finiw don su fɛ ka taa fagali kɛ ka tila ka n'u sigi ko non ko an ka sɔrɔsiw de taara fagali kɛ ko an ɲɛ tɛ nin ye Mali teni de han u bɛ ko misibo sanfɛla cɛ ka ɲi dugumala tolilen don mɛ n'an bɛ taa an bɛ se fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲɛ tɛ fɛn min da kɔnɔ k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo imagine mais c'est honteux n'i ye nin fɔ vidéomaniw bɛ k'an dɔgɔya irisi bɛ ka taa wari di vidéomaniw ma aw yɛrɛ sɔn kolon de bɛ k'aw kɛlɛ aw jogo de bɛ k'aw malo bi ni y'u tɔgɔ fɔ vidéo la u sigilen bɛ k'an buruja u sigilen bɛ ka nkalon da an na u sigilen bɛ k'an mankutu tiɲɛ non aw yɛrɛ de man ɲi aw jogo de bɛ k'aw kɛlɛ aw man ɲi de n'aw tun ka ɲi mɔgɔ si tɛ se aw ma o la question est là ayiwa nin de kɛra Niger kɔnɔ Niger population ye Faransi ambassade ka dakari ka don ka taa Burkina ka sɔrɔsi fini baden de sɔrɔ yen Burkina teni caman caman u taara o de sɔrɔ yen mais pourquoi Faransi bɛ taa Burkina teni bila u ka ambassade kɔnɔ pourquoi Faransi bɛ Burkina teni dilan mun de bɛ Burkina teni se Faransi ambassade kɔnɔ la question est là ça fait mal olu de bɛ k'an balimaw faga olu de bɛ k'an ka teni fabriquer ka u yɛrɛ kɛ komi an ka sɔrɔsiw ka taa an balimaw bɔnni wuni na k'an ka sɔrɔsiw faga Faransi de bɛ k'a kɛ ni cɛ t'a fɔ ne b'a fɔ aw bɛ sɔn tasa min kɔnɔ a y'a ju sɔgɔ saya dɔw balo tɛ i siranna i bɛ sa ayiwa fɛn bɛ yɛlɛ aw la nin tɛ fɛn bi aw bɛ malo ka tɛmɛ nin bɛɛ kan la merde o de la kafiriden bɔnɛma wolo jɔn den ninnu bɛ na k'u ka duwawu bɛ se Burkina ye CEDEAO bɛ na k'olu bɛ duwawu kɛ Burkina ye su minnu bɔra yen a digira olu la a ma bɛn u bɛ su ninnu fagabagaw dɔn mɔgɔ minnu ye su ninnu faga mɔgɔ minnu ye Burkinabɛw faga CEDEAO b'a dɔn c'est pour ça k'u bɔra k'u yɛrɛ kɛ victime ye mais n'an bɛ taa an bɛ se a kafiriden bɛɛ bɛ malo nkalon kɔ ye malo ta tiɲɛ de Faransi ta tiɲɛna CEDEAO ala b'aw bɛɛ halaki Faransi nɔfɛ a tɛ kɔrɔbɔ yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Okley i y'a faamuya b'a la Okley jɛkulu dɔ don i y'a faamuya b'a la depuis le temps de Jugusago o y'a sigi Okley tɛ dɔwɛrɛ ye i y'a faamuya b'a la an ka kiiritigɛlaw don o y'a jɛkulu sigi mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ an ka gouvernement kɔnɔ ministre ni député ni a sugu bɛɛ n'a y'a sɔrɔ u ka sara ye 30,000 de walima 40,000 ni VUT taara y'u bolo i y'a faamuya b'a la u bɛ ɲininka mun de ye VUT di e ma mun de ye so 120 di e ma e ka sara tɛ tɛmɛ nin kan mun de ye nin bɛɛ di e ma e bɛ sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛ Okley mɔgɔw u ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ i y'a faamuya b'a la min ye Musa Agtayer n'o tun ye balontanna non Musa Agtayer yɛrɛ tɛ min ye ekɔliso 1000 ekɔliso 1000 ani 77 ekɔliso 1000 ani 77 o taara o de sɔrɔ i y'a faamuya b'a la lisi kɔnɔ ekɔliso yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ça existe même pas ekɔliso min yɛrɛ i y'a faamuya b'a la hali ala yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn o taara o de bila lisi kɔnɔ faso wari bɛ ka fusugu faso wari bɛ ka taa di ka ala n ko ninnu y'an faga de quoi Okley mɔgɔw bɔra ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o taara sɔrɔ i y'a faamuya b'a la i bɛ kan n'a ka mɔgɔw lisi b'u bolo ko ekɔliso 1000 ani 77 k'o de bɛ Mali bolo Mali bɛɛ tɛ dɛ kɔrɔnfɛla in na k'o de bɛ yen ekɔliso 1000 ni kɔ ala ma ye kira ma ye tiɲɛ t'a la faso b'a sara jamana b'a sara wari bɛ bɔ jamana kun mɛ a bɛ taa ci zone tɛgɛ kɔnɔ zone de ye nin plan dilan zone Assimi n'a ka mɔgɔw bɛ baara la bɛn a ka bɔ hakili ma o taara bɔ nin faux dossier de kan nin photocopie de kan nin nkalonba in de kan mɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ ka wele bi mɔgɔ 130 ni kɔ o de welela mois de août kɔnɔna na mɔgɔ 130 o de welela k'a ɲininka mɔgɔ 130 Okley mɔgɔw y'o de wele mɔgɔ 130 olu de ni ekɔliso foyi in dilan k'a kɛ i n'a komi denmisɛnninw bɛ kalan na ye k'a kɛ i n'a komi ekɔliso in ça existe
o ka te exiger jamana nafolo be ka taa da fɛ nko cɛw bɛ se sonyani na ko a ka bɔ hakili ma olu mɔgɔ kelen ninnu hali an ka sɔrɔso minnu sara kɛlɛkɛyɔrɔ la hali bi olu tɔgɔ bɛ lisi la k'u bɛ balo la faso bɛ k'olu sara mɛ a wari bɛ di sake u yɛrɛ de b'a wari don kɔ zo minnu bɛ ka nin stratégie nin kɛ Karimu Keyita n'a nɔfɛ mɔgɔ Bubu Sise Pitite Patara a caman don hali an ka sɔrɔso minnu sara kɛlɛkɛyɔrɔ la u t'a sɛbɛn abada k'u sara u ka sara i y'a faamuya a tun bɛ ka continuer ka di u ma a tun bɛ ka continuer ka di Karimu Keyita ninnu ma mɛ Asimi nana nin bɛɛ jɔ o de la Asimi ko ka di anw ye o de la an bɛ Asimi fɛ o de la an bɛ sa Asimi kɔ baara de bɛ ka kɛ bi baara de bɛ ka kɛ bi ekɔliso 1077 o de tun b'u ka agenda kɔnɔ ni kalo sara jamana bɛ wari bɔ kɛsi kɔnɔ k'a d'u ma k'u ka taa ekɔlisow sara ekɔliso yɛrɛ tɛ yen kuma ma se k'olu sara a wari bɛ taa ci fantanw tɛgɛ kɔnɔ u b'a wari don dulɔ la u b'a wari don sunguruba la waati min na denmisɛnninw bɛ ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ o tɛ ka miiri ni anw ka baara ye waati min na fantanya ɲɔ ɲalen don Mali kɔnɔ o tɛ ka miiri ni denmisɛnninw ka baarako ye o tɛ ka miiri n'an ka kɛnɛya ye o tɛ ka miiri n'an ka lakana ye wari bɛ ka taa ci u tɛgɛ kɔnɔ hali u t'a dun cogo dɔn hali u b'a sɔrɔ cogo min na a bɛ taa ten kɔ fo Ala tun k'aw nagasi fo Ala tun k'aw ta tiɲɛ o kile mɔgɔw ka fɛn bɔra ka bin ka communiqué bɔra ka bin nin de yɛrɛ a kɔnɔ ekɔliso 1000 ni kɔ o de tun bɛ comment ça s'appelle Mali lisi kɔnɔ k'o bɛ ka sara denmisɛnninw bɛ kalan na ye maîtres bɛ baara la ye ekɔlisow jɔlen bɛ yen Ala ma ye kira ma ye tiɲɛ t'a la ekɔliso si tɛ yen 1000 ni kɔ in ça existe même pas tiɲɛ t'a la u bɛ tila k'o wari bɔ jamana kɛsi kɔnɔ k'a wari dun zonden ninnu n'an bɛ taa an bɛ se bilahi Ala b'aw bɛɛ ta tiɲɛ yan a ye mɔgɔw tɔɲɔ Ala b'aw bɛɛ tɔɲɔ miliyari sonyɛnen kɔfɛ sunɔgɔ tɛ yen lafiya tɛ yen miliyari sonyɛnen kɔfɛ o bɛ tunga la miliyari sonyɛnen kɔfɛ n ka cɛ u bɛ boli la a ka bɔ hakili ma nkalon kɔ filɛ dɛ nkalon kɔ filɛ nin ta tiɲɛ an bɛ Okuleye mɔgɔw fo hali bi u ka continuer u ka baara la nin d'a kɛ cogo ye hali bi u ka continuer u kana saliya dɛ u k'a bɛɛ fusugu e ka sara tɛ tɛmɛ 230 kan mun bɛ taa VUT ye e bolo mun bɛ taa du 120 ye bolo o y'a bɛɛ sonya de o tun b'a sonya nin sonya cogo de la ka taa ekɔliso inventer ka taa fantôme inventer fɛn min yɛrɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ ka taa fɔ anw ka ɲɛmɔgɔw ye ko nin ekɔliso hakɛ de bɛ yen ka sɔrɔ a tɛ yen wari bɛ bɔ trésor kɔnɔ ka d'u ma u b'a dun ekɔliso tɛ yen quelle honte la déception totale maintenant an bɛ taa an bɛ se hali bi Ala ka tiɲɛ dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Musa Ag Ater balontannaw ka ministre bɛɛ lajɛlen bɛ nin dɔn nin cɛ in ninnu de ye Mali farali ko ɲɛɲini Musa Ag Ater o de la ne ko hali Asimi ninnu tun man ka place di nin ma o ninnu place bɛ kaso de kɔnɔ mais ninnu de kɛra balontannaw ka ministre ye o y'a bɔ yen nɔ n t'a dɔn o y'a bila ministre des affaires étrangères kɛrɛfɛ de wa je sais pas ale de filɛ nin ye voilà nin de tun ye balontannaw ka ministre ye ale fana welela kunu ka taa ɲininka dalakan na n'an bɛ taa an bɛ se Asimi Ala ka barika don i la Ala ka si ni kɛnɛya d'i ma i t'a bila bi i t'a bila sini ne tun mana bilahi an tun tɛ bɔ tiɲɛ kalama ni e tun mana tun tɛ ɲɛnabɔ ne tun mana tun tɛ jɔ ne tun mana an tun tɛ lafiya an ka wari tun bɛ ka fusuko nin cogo de la Musa Ag Ater ale fana welela kunu balontannaw ka ministre ko balontan dɔ kɛra i y'a faamuya la Cameroun wari ba de tununa o sen fɛ u y'a wele ka taa ɲininka dalakan na komi ministre de fɔlɔ an t'a dɔn u bɛna minɛ don min na ale de filɛ nin ye Musa Ag Ater balontannaw ka ministre kɔrɔ a balontan dɔ kɛra min ye Cameroun miliyariw de tununa miliyariw de dunna ale de tun ye ɲɛmɔgɔ ye ni dugu tiɲɛna dugutigi bɛ ɲininka ni du tiɲɛna dutigi bɛ ɲininka ni jamana tiɲɛna jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ɲininka nin fana welela kunu nka cɛ Mali constitution changera ten an bɛ 4e république de kɔnɔ tan tɛ yen tuguni Asimi y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye 4e république an b'o de kɔnɔ an ka sariya sonbaw de yɛlɛmana zone tɛ sutura tuguni zone bɛɛ place ye kaso de mɔgɔ fɛn fɛn ye faso nafolo suɲɛ i b'a fɔnɔ i b'a fɔnɔ ni n'a jɔ cogo di Asimi i fa ma suɲɛni kɛ i ba ma suɲɛni kɛ i somɔgɔ ma suɲɛni kɛ a bɛɛ ju minɛ ka don kaso la hɛrɛ bɛ su hɛrɛ bɛ tile nin de y'anw ka laɲini ye wa an bɛ nin de fɛ baara ka kɛ tiɲɛ ka jamana ka jɔ i ta tɛ min ye kana maga la fɛn min ma d'i ma kana ta
fɛn bɛɛ ka k'a kɛcogo la fɛn bɛɛ ka bila place la Musa Ag Atayar ale fana wulela kunu ni comment s'appelle ka daminɛ mois de août kana bila bi la mɔgɔ 130 ni kɔ o de tɛmɛna Zuzu ɲafɛ Mamadu Kasonge ala ka barika da o bɛɛ lajɛlen na Ture ala ka barika da o bɛɛ jamana bɛ jɔ tan de k'a bɛɛ ku don kaso la n'o kɛra i y'a faamuya i ka wari bɛ burun suguba la i bɛ taa fɔ Tokyo avion bɛ dan yɔrɔ min na ka na dalen sɔrɔ a nɔ la i bɛ taa fɔ Tokyo ka segin ka na dalen sɔrɔ yen k'a firi den ala jugu ninnu ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan u ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan u ka jugu ka tɛmɛ Ibilisa kan u ka jugu ka tɛmɛ jahanama kan tɔɔrɔ min bɛ an kan ni zonden ninnu de lase an ma u bɛɛ ju don kaso la k'a firi denw don ala jugu don tɔɔrɔ min bɛ an kan foyi tɛ ni nin zonden ninnu tɛ u ka jugu ka tɛmɛ Amadu Gufa kan u ka jugu ka tɛmɛ Yada Gali kan u ka jugu ka tɛmɛ Namuruzu kan u bɛɛ ju don kaso la hɛrɛ bɛ se hɛrɛ bɛ tile ninnu de y'an faso danbe bɔ a la ninnu de y'an faso ci i bɛ ne kɛ ɲɛmɔgɔ n bɛ ninnu bɛɛ faga bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye i bɛ ne kɛ président in bi ne faso nafolo suɲɛ ka tɛmɛ 10,000,000 kan bilahi n b'i faga bɛɛ ɲɛna a b'an ka hari a b'an ka sarasunba kɔnɔ a b'an ka constitution kɔnɔ peine de mort a b'an ka sarasunba kɔnɔ peine de mort b'a kɔnɔ mɔgɔ kelen 13 milliards 16 milliards 20 milliards 12 milliards 100 milliards mɔgɔ kelen bɛ k'o suɲɛ Mali kɔnɔ le temps de bois i m'a ye depuis mankan bɔra Bubu bolila Bubu b'a dɔn min b'a la Musa Ag Atayar ale de filɛ nin k'a firi ala jugu bɔnɛma wolo dangaden ka tila ka kɛ ministre ye mɔgɔ fɛn fɛn faso nafolo suɲɛ a bɛɛ kan ka taa kaso de la kuma ma se ko ka kɛ ministre ye i bɛ nin ye Mali de kɔnɔ i tɛ nin ye Faransi i tɛ nin ye yɔrɔ si ka faso nafolo suɲɛ jɔyɔrɔ ka di e ma mais c'est honte c'est honte Jarasuba ninnu bɛɛ filɛ assemblée kɔnɔ mɔgɔ minnu gɛnna a caman bɛ fanga la bi mais n'an bɛ taa an bɛ se Asimi de bɛ yen a tɛ ɲinɛ mɔgɔ si kɔ n'i y'a dun ka ca a b'a bolo don i gɔnɔ kɔnɔ ka sama ka bɔ n'i y'a kunu a b'a bolo sɔrɔ i kɔnɔ ka sama ka bɔ Asimi jigitugu masa nin fana welela balontan dɔ kɛra Cameroun centaine de milliards a ma ye centaine de milliards a ma ye e Jarasuba ninnu filɛ 16 milliards Jarasuba ninnu masa ninnu y'anw faga de o y'an danbe bɔ an na olu mɔgɔ kelen ninnu kan'u sigi tunu ko Asimi tɛ se a ka bon hakili ma ça fait mal kunu jamana tun bɛ mɔgɔ minnu bolo u dɛsɛra u y'an faga k'an danbe bɔ an na u mɔgɔ dɔw bɛ panpan na ko an ka taa élection na an tɛ taa élection na an bɛ taa denkundi de la élection kɛ kun ye mun de ye ka danbetigi bila jamana kun na danbetigi bɛ déjà an bɛ taa min élection kɛ kun ye mun ye ka mɔgɔ ɲɛnama bila yen mɔgɔ ɲɛnama bɛ an bɛ taa mun kɛ élection na tuguni ka taa an ka wari tiɲɛ Asimi to yen an b'i fɛ an b'i kɔ Buye yɛrɛ ko ko élection tɛ kɛ bi Asrafu Sarafa k'i ka to yen n'a bɛɛ ɲɛnabɔra waati min na i bɛ démissionner ka tila ka na ta Buye y'a fɔ o don k'i t'a bila bi i t'a bila sini élection yɛrɛ kuma tɛ yen basigi bɛ na Kidali an ka kan bɛɛ bɛ ka récupérer n'a bɛɛ minɛna waati min na k'an ka sɔrɔsiw bila Mali territoire bɛɛ la i bɛ sɔrɔ k'i ka fini bila i y'a faamuya ka segin ka na fanga ta continuer jusqu'à la mort ala jugu kafiri bɔnɛma wolodenw an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ komi an ka heure sera an bɛna CDR mɔgɔw la an bɛna CDR mɔgɔw la u ka cɛ dɔ minɛna ko Kassim Kindo Jalo yan'an ka taa o la an ka Mali jeunesse lamɛn fɔlɔ olu bɛ Asimi fɛ cogo min na ne y'o de fɔ n ko kɛlɛ cogo tɛ Asimi na o cɛ o cɛ ko i bɛ Asimi kɛlɛ bilahi bɔra i ba kɔ la ka bin ni maliyɛnw ɲɛ tun tɛ ko la ni ko tun tɛ ka dilan ni baara tun tɛ ka kɛ i bɛ se ka nin fanga in lagosi mais ninnu ka san 2 an ye kunnawolo sɔrɔ ka lafiya sɔrɔ ka basigi sɔrɔ ka bonya sɔrɔ ka danbe sɔrɔ cɛ o cɛ mana maga ninnu na an b'i ku tigɛ yan an ɲa bɛ dɔw la ko Modibo Kɔnɛ ma ɲi ko Wage ma ɲi ko Petite Patata ma ɲi hali n'u ma ɲi an b'u fɛ parce que u tile la anw lafiyara e delila ka fanga jumɛn ko suɲɛni t'a kɔnɔ hali Faransi a suɲɛni bɛ kɛ yan hali Faransi a suɲɛni bɛ kɛ yan mais ni baara ka bon ka tɛmɛ suɲɛni kan alhamdulillah yɔrɔ tɛ yen suɲɛni tɛ kɛ yɔrɔ min na o jamana tɛ yen hali Ameriki suɲɛni bɛ kɛ hali Irisi suɲɛni bɛ kɛ yen mais faut que baara de ka ca ka tɛmɛ suɲɛni kan dɔw b'a la Modibo Kɔnɛ ma ɲi Wage ma ɲi nin ma ɲi ninnu bɛɛ de ye kelen anw bolo Asimi y'a fɔ yan depuis Asimi y'a kuma fɔ an ye ninnu bɛɛ sinon anw ye Modibo Kɔnɛ ta ɲɛ o ka Wage ta ɲɛ ka Njawu ta ɲɛ mais Asimi bɔra don min na k'a yira k'a fɔ olu bɛɛ de ye kelen ye bandaw tun bɛ fɛ k'u fara olu tɛ fara u mɔgɔ duuru tɛ fara u tɛgɛ bɛ to ɲɔgɔn bolo de fo saya ani bi cɛ an ye bɛɛ bonya
Assimi kuma mi fo de tiɲɛ ye Assimi y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan k'olu tɛ fara parce que bandaw tun bɛ fɛ ka Sadio Kamara bila bandaw tun bɛ fɛ ka n t'a dɔn mɔgɔ 3 de gɛn ka bɔ yen Assimi ko a tɛ kɛ bandaw gɛn sababu bɔra nin de la an bɛ na olu fara cogo jumɛn an t'u fara bi parce que Assimi yɛrɛ ko k'u tɛ fara Assimi ko k'u bɛ to ɲɔgɔn bolo de Modibo Konɛ y'a fɔ faso nafolo tɛ dɛ hali n'a y'a ɲimi de an b'a bonya en tant que baara bɛ ka kɛ bi en tant que bi ka fisa ni kunu ye an b'a bonya ka da o kan i y'a faamuya wala a kana dan ka sunɔgɔ dɛ hali n'a salen don an b'a fɛ wa Assimi yɛrɛ y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan Assimi y'a fɔ bɛɛ ɲɛna yan k'u mɔgɔ 5 k'u tɛ fara bi u tɛ fara sini k'u tɛ fara bi u tɛ fara sini a ne e ko k'i bɛ Assimi fɛ i tɛ ninnu fɛ o kɔrɔ k'i tɛ Assimi yɛrɛ lamɛn i tɛ Assimi yɛrɛ fɛ Assimi y'a fɔ an bɛɛ ɲɛna k'u mɔgɔ 5 k'u tɛ fara bi u tɛ fara sini e bɛna cogo jumɛn ko nin ma ɲi nin ka ɲi Assimi b'a fɔ an bɛɛ ɲɛna yan bandaw kɛlen k'a bɛ Sadio bila k'a bɛ ninnu bila Assimi m'a fɔ k'a tɛ kɛ yan wa ninnu mɔgɔ 5 u tile jɛra anw na hali n'a y'a sɔrɔ dɔ b'u tu la n'a ma ɲi walahi baara bɛ ka kɛ bi o de ye jamana ko ye o suɲɛni bɛ kɛ fan bɛɛ fɛ mɔgɔ jugu bɛ fanga bɛɛ la mɔgɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ kelen ye hali ni ye ninnu bɔ yen bi suwa tɛ aw la hali ni ye ninnu bɔ yen bi ni mɔgɔ wɛrɛ nana u b'a fɔ k'a ma ɲi Mali tɛ yan président jumɛn nana yan n'aw kɛra a fɛ président jumɛn de nana n'a y'a ka fanga laban an bɛ ninnu kɔ parce que ninnu tile la an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni en tant que an bɛ ka taa an bɛ se an bɛ Assimi ka kumakan an bɛ Assimi kumakan bonya Assimi kumakan b'a ta ka baara kɛ ne Assimi ko k'u tɛ fara bi u tɛ fara sini dɔ tɛ bila ka dɔ ta k'u bɛɛ de ye kelen ye depuis Assimi kuma fɔ bɛɛ de ye kelen y'an bolo an ka jeunesse lamɛn an ɲɛ b'a la réseaux sociaux sanfɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ k'a fɔ ko waati ka gɛlɛn dɔw b'a fɔ k'a ka nɔgɔn bɛɛ bɛ k'i ta fɔ donc aw ka point de vue ye jumɛn ye o la aw ka gɛrɛ n na yan waati ka gɛlɛn u ka taga awɔ parce que i b'a kalama n'a ma gɛlɛya a tɛ nɔgɔya ni Ala cɛ n'a ka gɛlɛn mɔgɔ ma i ka minɛnw cɛ Laginɛ bɛ yen Sénégal sira bɛ yen taa i d'a ma an bɛ Assimi fanga ye an b'a kun ta a ka d'an ye tan walayi mɔgɔ foyi tɛ Mali kɔnɔ sisan jeunesse kunna ko min b'a yɛrɛ kalama ko min t'a kɔ bon il faut pas que aw fɛnɛ non san damadɔni b'a la hali tun ma se ka jate o ka fɔ yɛrɛ san damadɔni ninnu ka baara dɔrɔn ani san 20 ɲɔgɔn fɛ e yɛrɛ b'a dɔn kelenw tɛ o donc depuis i b'a dɔn k'a fɔ danaya yɛrɛ de bɛ da ninnu kan an b'an ɲɛ yɛrɛ de fiyɛ sisan ka tugu ninnu ɲɔgɔn voilà cɛ mɔgɔw ma tugu ninnu kɔ ten n'o de fɔ yen ko a bɛ fara nin fanga in na sa bɛɛ ɲɛ bɛ ninnu ka baara de la cɛ fara muso ka denmisɛnnin wa ninnu ko ka di bɛɛ de ɲɛ bɛ denmisɛnninw kumakan na ko ni min ma kɔnta k'i ka taa jamana wɛrɛ la olu bɛ nin fanga in ko u bɛ nin sɛgɛn ko u bɛ nin kɔngɔ ko u bɛ nin gɛlɛya ko u bɛ to nin fanga in kɔ mɔgɔ k'an to nin taacogo la a bɛ ɲɛnabɔ de jamana min tun tɛ san 100 u bɛ se ka dilan tile kelen yan non a bɛ jɔ dɔɔni dɔɔni de ni min pressera yɔrɔ min ka di i bɛ se ka taa yen mais an tɛ ninnu labila dɛ wa an tɛ ninnu labila n'u ye tiɲɛ bila an b'u bila mais en tant que u ma tiɲɛ bila an b'u kɔ dɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna CDR mɔgɔw la parce que n ka heure bɛ ka se quoi an bɛna CDR mɔgɔw la o ka cɛ min minɛna ko Kasimu Kino Jalo CDR mɔgɔ bɛ ka u ka orange numéro bila dɛ mɔgɔ si kana wari c'u ma ne y'a fɔ n ko fantan tɛ se ka nin kɛlɛ sugu kɛ fantan se tɛ e bɛ luwanse de la i y'a faamuya muso 2 bɛ bolo walima muso 3 ko e bɛ nkalon de dɛmɛ fantan nkalon tɛ se ka dɛmɛ a ko ye malo ni ta tiɲɛ de ne y'a f'u ye yan Kasimu Kino Jalo kunnafoni dila juguba a bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan ni mɔgɔ sara fo lahara de a b'o image ta ka na k'o sara Mali de kɔnɔ n y'a fɔ a ye k'a ka dabila n'a ma dabila a bɛ taa kaso la Kasimu Kino Jalo a bɛ une semaine bɔ bi mɔgɔ si t'a yɔrɔ dɔn a tun Ala kana to a ka ye yɛrɛ parce que kafiri den don bana jugu fura ye fura jugu ye Ala kana to a ka ye u ka mɔgɔw bɛ k'a ka tɔɔrɔ ta k'a kɛ jagokun ye ko orange money ko mɔgɔ a kana wari bila a la dɛ n'a ye wari bila a la bi a y'a lamɛn. Pour groupe Kasimu Kino Jalo an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen nin ye kunnafoni k'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan kunnafoni min a bɔra ɲɛmɔgɔyasow yɔrɔ maa kelen tɛ a ɲɛmaa ye a ka ca fɛn fɛn bɛ groupe kɔnɔ n'u bɛ bureau kɔnɔ u ye a laɲini kɛ an balimakɛ n'o ye Kasimu Kino Jalo ni ale ɲɛma tununa an ma k'a kun kɛ fɛn ye a bɛ bɔ ka vocal minnu kɛ sabula minɛkun wɛrɛ tɛ a la ni o tɛ anw b'o dɔn a bɛ vocal min fana kɛ a vocal a bɛ journaliw ta journal minnu sɛbɛnna a b'olu kalan bamanankan na a b'olu fɔ bamanankan na kuma yɛrɛ laban a bɛ se k'i yɛlɛ a ka kuma tɛ gan mɔgɔ si la a b'a ka kunnafoniya di ten
n'a ma ɲɛ a tununa anw t'a yɔrɔ dɔn mais an kɔni b'a dɔn a minɛkun de ye a ka vocal ye siga t'a la parce que a bɛ ka nanzarakan yɛlɛma k'o kɛ bamanankan ye anw ka se k'o lamɛn lamɛnko cɛɲi na donc groupe ɲɛmɔgɔw ye a ɲini denbayatigi don muso bɛ a bolo den bɛ a bolo nasɔngɔ kan ka bɔ an bɛ mali kɔnɔ cogo min na bi gɛlɛya bɛ mali kɔnɔ donc ko an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan min se ye min ye jagoya tɛ voilà jagoya tɛ min se ye min ye parce que kungo don n'a y'i diya i bɛ se ka miliyɔn 1 di n'a y'i diya 1000 di n'a y'i diya dɔrɔmɛ 1 di n'o si se t'i ye salam lafiya a tɛ jagoya mɔgɔ si kan aw kana foyi de di parce que dangadenw don ala jugu don fasoden jugu don fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ aw bɛɛ tagatɔ don kaso la a dangaden fɛn fɛn bɛ whatsapp groupe kɔnɔ n'i bɛ ka faso lagosi n y'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye ko an ka kiiritigɛlaw donna whatsapp groupe kɔnɔ parce que depuis an ka sara sunba yɛlɛmana tan tɛ tuguni musala tɛ cɛ o cɛ bɛ ka faso lagosi an b'i faga komi cɛ ye Prigozhin faga cogo min na Poutine ye Prigozhin faga cogo min na n'an ye fasoden jugu fɛn fɛn sɔrɔ an b'i faga comme Prigozhin ye Poutine ye Prigozhin faga cogo min na an b'i faga o faga cogo la tan tɛ yen tuguni constitution yɛlɛmana n'a ye cɛ o cɛ ta i tɛgɛ ma i bɛ ka faso buruja an b'i kun ci k'i da faga o de y'a solution ye bana jugu fara fara jugu ye Poutine ye Prigozhin faga cogo min na n'an ye fasoden jugu fɛn fɛn sɔrɔ an b'i faga comme Prigozhin ye Poutine ye Prigozhin faga cogo min na aw kana dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ci u ka Orange Money la parce que kafiri don n'i ye wari ci nin ma lahara jɔn don ala b'i ɲininka mɔgɔ mɔgɔ ka wari mana don ninnu kɔnɔ lahara jɔn don ala b'i ta tiɲɛ parce que kafiri don ala jugu don ewa e min bɛ ka kunnafoni di i cogo dɔn dɛ e min b'a la ko mɔgɔw ka dɛmɛ di i cogo dɔn ka tila ka nkalonba tigɛ ko Kasim Kino ka journal k'a b'a ta comment ça s'appelle journal minnu bɛ sɛbɛn komi Gawusu journal filɛ cogo min na ni journaliste ye gafe min dilan Gawusu b'a ta a bɛna kuma kan mais Kasim Kino Jale ta to o ye ale bɛ taa Tijo de Paris ninnu kumakan de ta ko a bɛ ka journal de kalan e ni ala na kira cɛ e bɛ ka kuma min fɔ tiɲɛ don mɔgɔ min taara ko Tijo bɛ ko nin ye Tijo ka journal ye k'ale mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min d'a kɔnɔ hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ nka heure tɛmɛna